Ninya nyini kali munun ke komi abe mankan ke doni anye la ilaha illallah anye korea ke an ko saratu de bala mo fulana na ko ba fe saratu nunun ka ko bo nyini kali fana chaman be ambe la ilaha illallah saratu nunun bilani ala sunna sini deresu kono nana o nanna na yorola kanka farampancha yoro me ambu ko o yorola ni ala sunna inshallah ko nyini kali folo min kera ko do ko mo do de do be barake dumuni fere yoro do de la restaurant do de la o restaurant o dumuni fere yoro munu be barake ni dumuni fere yoro tigi bu sara uba akam minawun do ta kasro ata kalama koni eni o tigila mo nonu farla nyugon ka barake nyugonya ke o eyere bado lu bake ka wali minawunta udu be pendo bo ebe do babu fara nyugon ka ko be mo ka suntige ko o be chogodi akulana ni uye kado di ema e ka mina be chogodi o ambe min ko ni eyere ye mo min don ni chogola shintigo adilolente ko ja ko ni mo ka ke nyugo eyere besika mo min ka suntige idama okay eyere ya do mo mo benin la halaina iki yere koloshi lu ka jenyo nyama anu ukanna kolo para nyonya ni yere ya do ni chogola dama yere buka dama la yere buka kiren ko shikara min na to e shikate min na ko ke e kawe suntige ba ka suntige e kelembe se ko ke e kelen ko ke ni yere ya do nunu ba ke ka walita de sunya ubena na e kaw go para nyoka ka suntige ke ni yo do la kolo yi konanja kuye ni be se ka konanja kuye o abake ka minke atepe akana wali fe usunya dana ya de darau ka ba usara de akana ka minon sunya akana ka fe usunya ibi konanja kuye nu me e ka konanja mina doni ki ba ko dewa degere fulana bena iba fuye aha ne ya do au be karasa ka minon ta ko nyin konanja wuye amaso ba kwaye ibn ne shi haka tigiye o da yaka wajibi o ka wule ka bo aka mina usunya le ibn ne shi haka tigiye donc ni eyen nimbeke ama fenya donc enu kana barake nyon fe eyere be se ka mo min ka sunti ga mi yere ko ke akula na ibe kado min dima yere koroshi kama ni sera shebe e yuruwa be ete fantaye o ka kado intoy ni eyere yado ni nye wali tade uyata o dankani abi bolo min fule ni nye wali tado de ni yata a haramu yara e ko mina wali tamina li ho haramu yara e bolo e kado o kado mina hari doni ke ko kado min be mina haramu na polo la ko bara chogo ye min yere ma min yere jati de haramu min ni yere yado ni fule ka karata tade ta anana odi ema e ko mina o ye haramu e ko mina hari gune usemino be ube mu milali la daga o yere bara chogo ye min haramu ya iriba nafolo ube dolo nafolo bara chogo de o yere ma o haramu yara atigika min ni anana di emima adagara e kamina min ni ko yiba to yere koroshi kama yiba to donc ambe min ko ni yoro la o yode ni yere adangani abi bolo ye wali tade tawde kula bula nana di makanamina bo ko ewa misiru kono sesa cheji ukacha misiru kono mo be sigi cheji ula kasalli bo uruku ni fenno no ambe franfancha jumandi bo mo munu be sigi cheji la mo kelen kele rede ba ka darurado ala ko fattaqullaha masatatu ako hada madin kasira la yika se ko hakere la yukallifu allah nafsan illa wusaha allah te mo bila fenna mi ni ishe ko tola kiden ko umrana bin husaini ka harisala ko ka joka salli ni mo min te se ka joka salli sigi ka salli ni sigi le nyere te se ka salli idan ka salli wala munum be sigi sheje la o be sagi kata ulu de na be kelen de ba yere darura na yasru min tayede ebe se ka jo le janto de foi kila mais iko te se ka kurude
ka kumbele mina ite se ko deke o be kukuru ire kuru ka sujuru ke ite se ko deke ebe jo ni be se ka jo ibe jo ni nana kumbele mina yorola I jole ibi to ki kunsuli jole kumbele mina yorola ki kunsuli kati bo ni nana sujuru yorola ibe shigi ni te se ka kuru ka sujuru ke ibe kore ni kunkole yoro kanala oyede min be se ka jo me ate se ka uruku de ke ate se ka sujuru ke I jole de be salli uruku yoro I jole bi kunsuli ni sera sujuru yorola ibe shigi ibi kunsuli ni sujuru fana ni mogo min fana e ka seedi sigi e ka ko yere de te so ka joli janke ume e opere docteur de ya fo e kana joli janke e te se ka jode ibe sigi e bi sigi o ni be se ka iwa kuru ka sujuru ke e bi sigi ka salli me uruku yoro ibi kunsuli sujuru yoro ibe sujuru ka tokola comme sariya sujuru ni fa tokon ni ete se ka jode me ibe se ke kumbele mina me ibe se ka ewa biri ka sujuru ke me ite se ka jode ibe sigi kumbele mina yorola ibe I kunsuli sujuru yorola ibe sujuru ke duguma ala ni donc prepare la tige ewa jelente se ka kala bebe sagi kata ayere ka darura de ma darura ute kelenye mogo do ta ute se ka jode mogo do ta ute se ka kuru ka kumbele mina de ke ka sujuru de ke mogo do ta fana yere ewa uruku be se ka ke sujuru be se ka ke me joli jande te se ka ke donc fattaqullaha masata mi e be se salli chogo min na dore ko ke ni be se joli la joli ke ni be se ka uruku la uruku ke ni be se sujuru la sujuru ke ni mogo min be se joli la ite se uruku la I jo uruku yoro I joli ka uruku ke ni nana sujuru la ise ka sujuru ke isigi ikasu iku ikunsu ni depuis direct se ka jo isigi ni mogo min be se ka sigi duguma isigi duguma ni mogo min te se ka sigi duguma isigi seji kono mana ni bebe sagi kata doro fattaqullaha masata salli chogo min be se salli chogo min na ise ko hakke okay ko de bika Bot comme mogo mi utri jurube ela nana misiri kono ya sorobe safo sallila te hakkili nana jigi ko futuri jurubi la ibo ke chogodi ebe doni futuri nganye ibe do ka paralima mini jama kani futuri nganye ni eka futuri sabat da para doni ka ba ku bi ka swala ko fulani nyonje na ya soro almamini jama donna safo la dro e fana nana ibe do ka faruka me be doni futuri nganye men ni eka sabat da para ibe ko fulani nyonje na kadiye an almami faranyoyan ngadiya ika salamu bila uturula ka wuli ka faruka safora ka laban fana na kadiye fana ni ka sabat da fara almami ni jama makono nu nana ka ukan nani na safon nani na ewa ka dafa ka salamu bila ibe salamu bila uno nin fula beniya kelen ke basitika me anyuma ye minye ibe se ka almami faranyoya nganna ika salamu bila furi ka wuli ka faruka inara kan kelen so safo fana
Antin gini nggak semua yang mana ada nggak tahu nak bawa kubur ini bawa nanti mana sudah kubur jadi tin nak orang tahu. Oh, minyak nengka, kon ebe du kono, eni parimake do be du kono, me sunna moy, eka dogoni, alete sunna la, abe bidia udeke, afa banne. Ale ba ko sanyelema saragati do ka bo fay e sunna mo e min ye koroke ni do tigiya be bolo ni e ko o ima soma ibo bali e ba ko ika bila ko e kana bali ko e ka bila ko e bending ke to de sisa min fule ni na ya sore de du tige e de koroke ni ya bali abese ka bali fana ba bila fana abali ni de ka wajibe ite ba ka kuma mina la ta'ata li makhluq fi ma shakila qala mote dambe mbatu dam masa futalila baye min fonni ye koy ka bila ka bidiya ke ba ka kuma temina ya ni bese ka bali balawni fitna bate wuli ala e ba bali akana ke du kono ne de korake nyema ya be de kolo kana baka kuma lamen yorola iba bali de koni de kaya ni ye bidia de lesritala mishim min be faga barajite se suma bidia de ambe junubu resurala ateke kana baka kuma minani yorola po ni yere yalo e desrapeu fana ube e ya bali e desrapeu ibena chide nya hadisa min fa ko man ra minkum munkara fal yughayyiru bi yadihi فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه وذلك ضعف الإيمان تيلون كوني كوكوني ني ayele mani boloy comme anya choko kolomi ne bese koni ebese ka bali kuna bali kana baka kuma lame abali de ni bolo desera afoni ne abake kaminke ne desera awla me atebede bidia do sunnate atepe sariala innen ka foku balala ninne ninne fana ma fenya akoy dusukun kono nu be saragatin ke domme e ka boddu kono e kana dumuni do e kanu faraka kelila o de itangi ni bolo be se ka yelema bolo ka yelema bolo te se ka yelema innen ka ko nu o te se ka ke kana faruka kelila na be ke domme du to bolo e kata e kam makola e kana faruka kana dumuni do kana faruka keli la bana wa alaykum salam ni ngara yo goy awu ni ma tampini ni ta ido sugana budai anga dina kinari mala to halle da adun to ni adun na mo ko ila ay gal da muslimu ni ta dina na kini to ko ken ni gonne kami nata mahal jana bugule mandinga karkega wajah abdul kita ibu kita ke hadi mambu kabila ko kunti kata kenya sedang boleh siapa sejumlah kamu kata oh ni abe komi ni jokuma ko nambe saka jala tike alaye min ko bogo tigini do de musomani asera furula ko asera sammu ganyugona me ni cheche bora nope abate so furuma ni cheche bora no anaba pe so furuma ka furo chebe bo kuye faade se imode ko kuye faade se pura ka furu uye faala dese akakuma ayafo chogomi ko parce que abe comme musulmani ana ba ko ube ulu ba ko wori tigi dore ka bo no pe comme faransin ka una nyo kono aye kuma ko chogo ko tora o chogo de la ko fo musulmani nye konota kono juguta ko pa ko ana ba ka bo ale ka du kono ko kabila to ko te bodu kono be ke chogodi ko nim ko nambe min ko ninna kabila kata sigi sulhu ka kenna ka sulhu kala an ko ni be min ko faye muso fule kan ni fa sente muso ka furulu ya garulila
ayem min ken ni nya junubu bani abakai ambe min ko na ya soro fa ma bale furula de ni che min nya nyini fa ba fe ka dama musomani nyere de banana ba fonnin kera ni fa ya sheko beka furula le desrale musomani nyere ne abba de banna fonnin nana bwala junubu te fa la de junubu te fa la wala de musomani ye kono jugu min ta junubu bana ba de ka ulum min ye furi nya haruya na takoso de junube ulude ka me ambe min fo faye dem musomani ana ba ni yuge obena ni ko jugu were dewo ori ato doni ke ba ko hari dem mi ba ke ibese ga denje manike me dem musomani ni ya ge dole farala tora ka dole farala lebu ka dole be farakala soso ka parce que musomman ka ke yoro la ire nana ka jurma mite e ma ye hari ni musommi na ye jene yake ni ewa amafuru ni silamiya sariya ko ni mo mi ye jena ka mafuru busanya keme ka bwala an ka je ka bo jamana kono sanjele ngomma jahabu do ko musomani teke Abu Hanifa kama jaba kwamba do kaso de la tuku kono me anta ge kabila kata jinya har majabe munun fana ko aka ge abegge mana ka jumarami de bege ambana ka jumarami de ge abeta yoro mana ka jurami kata kata sankele inke wala musomani geni here ta la wo fitina de jam kwana ba donc fa ko ne wo ko juguke musomani na ba yo ko juguka junubu buka wo ko juguke me ambe min fo fa ya agan akanu ke o fana bena nu ge na utaru ko fe jinya fe o jinya ni te bonyawo nu te ale kam marakono te sokono te marakono o fitina no jinya le be bonyade donc manka ke aputo sokono ukoni ye junubu ke uye minke amanka ke ajunube wulula menni ale ya sheko be ka furulela nu wulude bana ko ni tara ke junubu ta alela akunkona tora na junube wulude ka wale usen come terena la buona cara o ti tosi tra ma cara tala te tanta de tra ma te wale dali ko terena la buona ni dai la to ko da ani da na to ni dali ko ewa ni banni kera purusula ko ewa tile sabasara ati bomi mbeke tile wolon kula tile bina ni obe togodi nunu nye bidia ni banni kera tile sabasara ati bo tile wolon kula tile bina ni ube mimba take sanyele mankasara ati bonka suye nunu nye bidia قال صلى الله عليه وسلم من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد tidon ko dina min fulani ne mo min ye kokura do ala min tala itabe sadina wa fi riwayati man amila amala laysa alaihi amruna fa huwa rad arisanna to dola ni mo ye barake bara min ne ale tide min nyamara me ka bara be sadina donc tile saba sarakati bo tile wolon fula tile binani tide ma ke sebo ma ke tabina ma ke tabina ma jama kulu saba uba fo mun ma as-salafu salih umake bidia do le shiritala mo kanu ke ladina tudaima li buslimi aw liftai munyin kara tile benani sarakati bo ko adati firawuniya tile benani sarakati bo firawuna de kallada firawuna min ko ale ala yede firawuna de kallada tile benani na sarakati bo ya la silama firawuna kallada kan kaye bolo aw nunu nye bida de le surtout la dinala ni mbu ke be junubu de soro ite baraji soro ewa u baraji te se suma fana ewa ni banni kera fana kalla ilaha illallah fo sunye bida ro le sirtala sunu ciden ka sunna ilminye ana ka sebo ni banni kera hada madin kelen bidda de ki maku de katashi de kamiri de ni suyin bambolo chogomi e yere kamiri katashi ko dondola e fana bena ke ni togodela o de nyinu nan fe su yoro mankante bebi dade de kamiri de katashi de jikru wore sima ko yibo ko sunye kata ni mugo tara jikru kere len ko wala ye bidiya te dina dal de sirtala yare wati men kiya adikan na shana ma ya ordu ta unta na Europe
oke so ko so no na mo galwa ki wara umranga na yiro sumu haramu ni kenna kam bon ko ewa doko ko ne si haju mamba bolo kata muso munum be iroko woni sungaro da chama be wuli kata almura da ni jumra mite nyon fe kana europe kere anai woni si haju mamba bolo doro muso munum be da almura ni jula ni jumra mitawla a chama te bo mali reya muso chama te bo mali la ni jumra mitula kano kere ni yoroye kiren de ko la tusafirul mar'ati illa ma jumra akum muso kana tamani jumra mitila harisa dola muso ni dara ala la do ani dolla ba kana tamani jumra mitila kiren ni hadisa ko domme ko muso kana tamani jumra mitila ayeshe bado shigidenso ako kiren ne kam muso bora atara hiju kela ufe men ne yere yin to sebe jahadula ni jahadu masana beta jahadula kiren ko jahadu in toye ikata hiji kafara ka musoka wala atebbe musoka ta lumura la ni jumra mitila atebbe musoka ta hijula ni jumra mitila musoka hiju hari musoka farda hiju sarati ni na fulu bi bolo chogo ika kene chogo o jumra mi kasoroila ni jumra mitila la ma hiju bile kala tinyi kala la kara kana ta hiju rol musoka hiju sarati jumra mi o jumra mi kasoroila alumura bo chogola ambe min ko yode munum ba ko danna ya jama o ye kuma de ye o yere do yo ko tiden ka hadisa ma kwaye tiden yin ne hadisa ko dommi ngo sheba dole ko ne kan muso bora atara hiju kala ulum yala danna ya jama be sheba ka jama bo an ka jama be sheba ka jama bo alikan muso tumbe sheba de chela sheba de uce mani musulman tiden ko jahadu to kata hiju ka fare ka muso kuma be temenin ka dana ya jama juma be tiden ka jama bo donc la munum bo ko te kuma sahalanya de muso ko ni kanata hiji ni almu ewa ni jumra mitala akana ta almura ni jumra mitala me anya ko ka faraka na tara hiji aya anya tugu atara hiji jumra mitala farabbi naka bo kan aya anya tugu atala almura la jumra mitala almura wajib bin naka bo kanna me aka hiju te hiju mabururu ye parce que aye ala so hiju ina ye tiden so ala sosura hiju min na hajju mabururu te tiden sosura almura min almura te almura min ya almura nyumai farda binna ka boy kanna de me ye ala soso kono hajju mabururu te ambe mu ko yewde o ye dinya muso bede ante yoro kere ka yoro toy arwa ni wa tumun ke atigira muguna ti nan tawo min bar ngobe nan sidu min marna na hoko an kaman da kanta ke be sunna hi kuma isa ga musu ko ana go de be kedi ni tendi ti maka ina kasubum pakani armo onni maka ina kasubum pakani ta sunu ko ni kala ke be tin ken diga me ti sawa ban ko doko ewa kashigi mimbarika ubeki ijo mimbarika ka fion fo fama wiye ko atepe ko ale bodo ko me ale ye karamo do me ko saudia yere ka kaso bo faale ndo toni ke bawde bo mado ala ga juman ben nin kuma fura ni on jere ale ka kuma lanyine mun yesi na tun ko de saudia yere karamo be shigi mimbaru ko be jo mimbaru ko be fion fo fama wiye ambe se ko de jabi me saudia yere kaso bo faale ndo toni ke bawla nin kuma fo ma afoku oh men man nin kuma foku fama bi bolo men be min ko tigi be min nyini ibo min nyini ka fo saudia ka yere kaso bo faale ndo toni ke bawo fama bolo nu be fo pour ka saudia ka fama u labo shide fama be e wa doni ke ba be saudia ka kaso bonna abe minana sunna soso dide uye sunna de soso e munye minye ka fenfo fama mimbaruka ka fama gorto mimbaruka me ube ka population la so ku bila fama ula ube ka population la su murutila fama kama
doni ke baga chama minana saudia ka kaso bombala aminana ninde kama ko dele la benne koro o kam muftu ka kitabu be ngolo mogo munu nyere be kaso la wutogo bala kata ewa lejina daima de sigira depuis Cheikh Albani be balola ado be kaso la yek kankaru dawi Cheikh Albani o bedde raba ngolo depuis Cheikh Albani be balola ka to fo ka jamana la munu be sigi minbar ka fenfo fama we ka jo minbar ka fenfo fama we aye ci bulula kanne shi hakku ye ku ka bila ko ta sunna ko ba ke kam min ke ci den ka tabolo ta aye ko nan jafu ye alette minen ko fe ibn Baz ana ka jamal ledina munun tumbe ko sugula ka population la murti fama kama kuma no fe Cheikh Salih Fawzan kuma no fe ka fo be ta to mina be tabolo mina ya tabira uyun wede kushigi kan ne shi hakku ka ko nan jafu ye u deserula desekele lejina daima sigira ka qararuta ministri min bedina ko la ka qararuta ka siye ka di fama o man nintigila mo fitina mo do ne kaso ka umina fitina mo de do kana jama do fitina la umina nan ninde kama ne ma ko saudia kama se ko te ma mo mina min to na de me doni ka ba ko ni munu mina na ulum minana de u yecina sunna de soso e pi mufti kuma no fede u deserula fama u yaqararu bo allazina daima de shi turu karawu mina kuma mo to nyoka minatere ma doni ke ba minatere doni ke ba munu ye sunna soso ka bidiya u ke fitina wulilaw doni ke ba fitina wulilaw de minana ma ko mo to nyole to yede me karamo ko minana bo karamo alaka hatin manda sere barna kam ko sere be jakka ganel lele ni tuma so ko na tani sur no mena ko mo ka kiri be to godi mo min ba ka jakka bo ya garuya kurusungalo ka tila mo godi ni wonje ay ni ka jakka bo wakati sera abo kana ya garuwa ka sungalo makuno etaro yala sungalo bi suru ti hakono etaro sani sungalo ka semmin be na poroso kana jakka ya garuya o kamade ni jakka wakati sera abo ni sungano benna min ka jakka bo wakati ma ebi ka jakka bo kanyi me kana jakka wakati tarade ko be sungano makuno ika jakka bo na wakati sera ni sungano fana sera e yere kan na kulo jela ibe se kan nyuma min ke bo ke arne wa tin ya ati kan na sia na magani ke wara ki de tikira hijabu ki ne di yo kasina me aba tu nan dina hijabu wara ki ke fiti kulla da kan na sia na magani ke wara bo ko ewa musomani do ko abe konnanja jumamba mbolo ko konnanja jumamba mbolo ka ke ale ko ale ye hijabuta me ale na ka chokoroba be nyogor na ko ka hijabu imbila fulu kala date amba ko ye ala de kala do ala de kala da hijabu ye la date ale bo la da munumba an mbolo ash-shari'atu muhakkamatu la da adat sharia islamiyya sharia de be kiri ke ladauka lada te kiri ke islamiyya sharia ka parce que fona be jamana en kono de an kan lada amma har ute se ka sunna ko ewa qur'ana nan kan lada juma har ka ko qur'an ni sunna ute se ka ko qur'ana nan kan lada juma sharia de be kiri tige lada te kiri tige sharia ka mana lada bambolo hari ni sankeme lada sankeme deke ni islamiya sariya ma sabata ba gurja ka boye je fa so godu tunte makka kafiru kan lada la ya la islamiya sariya na le ko kan lada rambe to an ka je fa so godu ka dolomi tunte ya islamiya sariya lada na ko sabatu bolo islamiya sariya lada min gurja be ko botide ko alili donc muso ka ke hijabu tila wali chawki lada jugu lada kone haramu ala ye min ko qur'ana kono muso be yire subade donc ni ye hijabu ta ambe ala delala ki sabataka ala ki sabatika hijabu ka kanika chokoroba ka kuma minade ika chokoroba lada min kan lada jugu shanke me on be na yare bi mambila on e wolola kaunto ni lada de ka qur'ana fana jigna e nyew Qur'ana fana tabe e tanyo ko
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك والنساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ni aya ka qur'ayo ni aya ka qur'e kala dayo ni san ke meke nindela san ke meke ala putala san ke meke junubula san ke meke ala sosola la da jugu donc dume ka hijabu ka kani to korbaja kana jate de la ta'ata li makhluqi fi ma sha'a khaliq cilen ko mo tettu ko dam fen ko dam masa ko dalila inna mata'atu fil ma'ruf cilen ko niya ne ko ayettu mo ko ayettu ibettu mo ko nyumandela me juguman tede donc dume ka hijabu kai ka sabati ka hijabu kai kani ka hijabu bore koy ka chokorba ko ulu kallada de ulu kallada illa da jugu de etay alata de cilen ka nyamaru kande ika hijabu kana bore سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك ni kale munun ke comme abe mankan ke doni anye la ilaha illallah anye korea ke an ko saratu de bala mo fulana na ko ba fe saratu nunun ka ko bo nyinin kali fana chaman be ambe la ilaha illallah saratu nunun bila ni ala sunna sini deresu kono nana o nanna na yorola kanka faram pancha yoro me ambu ko o yorola ni ala sunna inshallah ko nyinin kali polo men kera ko do ko mo do de do be barake dumuni fere yoro do de la restaurant do de la o restaurant o dumuni fere yoro munu be barake ni dumuni fere yoro tigi bu sara uba akam mina undo ta kasro ata kalama koni eni o tigila mo nunu parla nyogon ka barake nyogonya ke o eyere baro lu bake ka wali mina unta udu be pendo bo ebe do babu fara nyogon ka ko be mo ka suntige ko obe chogodi akulana ni uye kado di ema eka mina be chogodi o ambe mi ko ni eyere ye mo min don ni chogola shintigo adilolente ko ja ko ni mo ka ke nyogo eyere be siga mo min ka suntige idama okay eyere ya do mo mo be ni la halaina iki yere koroshi lu ka jenyo nyama anu ukanna kuro para nyogonya ni yere ya do ni chogola dama yere buka dama la yere buka kiren ko shikara min na to e shikate min na ko ke e kawe suntige ba ko ka suntige e kelembe se ko ke e kelen ko ke ni yere ya do nunun ba ke ka walita de sunya ubena na e ka go fara nyu ka suntige ke ni yo do la furo yi konanja kuye ni be se ka konanja kuye o abake ka minke atepe akana wali fe usunya dana ya de darau ka ba usara de akana ka mina usunya akana ka fe usunya ibi konanja kuye nu me e ka konanja mina doni ki ba ko dewa degere fulana bena iba fuye aha ne ya do au be karasa ka mina unta ko nyin konanja wuye amaso ba kwaye ibi ne shi haka tigiye o da yaka wajibi o ka wule ka bo aka mina usunya de ibi ne shi haka tigiye donc ni eyen nimbeke ama fenya donc enu kana barake nyon fe eyere be se ka mo min ka sunti ga ni yere ko ke akula na ibe kado min dima yere koroshi kama ni sera sebe yurwe be ete fantaye u ka kado intoy ni eyere yado ni nye wali tade o yata o dankan ya be bolo min fule ni nye wali tado de ni yata a haramu yara e ko mina wali ta minali ho haramu yara e bolo e kado o kado mina hari doni ke ko kado min be mina haramu nafulo la ko bara chogo ye min yere jati de haramu min ni yere yado nim fule ka karata ta de ta anana odi ema e ko mina we haramu e ko mina hari gune usemino be ube mu milali la daga o yele bara chogo ye min haramu ya iri ban nafulo ube dolo nafulo bara chogo de o yele ma o haramu yara atigika min ni anana di emima adagara e kamina ni ko iba to yere koroshi kama iba to donc ambe mi ko ni yoro la woyode ni yere adangania be bolo ye wali tade tawde kula bula nana di makanamina
ne na ga kamata ha ne na ga kamata